Juma septembre kalo tile 12 sanba 2025 DMS TV channel muso ani cɛ ni ɲantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagan lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an da se an bi kunnafoni baw ma ni ka olu da kulo kan an bɛ hakilina jigin k'a bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kanni na carilen ani ka hakililaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoni baw minnu b'an bolo ni ka olu da kulo kan dɔw bɛ tali kɛ dɔw tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko kamiyɔnba dɔw yɛrɛ kɔni donna kamiyɔnba minnu yɛrɛ kɔni falen don dumuni yɛrɛ de kɔnɔna minnu bɛna na taa di Kidali région maaw yɛrɛ kɔni ma ka da kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ye Kidali sira yɛrɛ kɔni ye dumuni laseli ye nin région kofɔlen kɔnɔna na o ka gɛlɛn kosɛbɛ a yirala k'a fɔ ko kamiyon ninnu convoi yɛrɛ kɔni bɛ se Kidali région kɔnɔna na wagati min o y'a sɔrɔ Kidali sigibaa maaw olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ ko bɔra ni ka kamiyon ninnu yɛrɛ kɔni kunbɛn ni dususuma ale nisɔndiya dan ni gidɔrɔndaw la. Araba tɛmɛnen septembre kalo tile 10 san 2025 an ka Mali fintigilakaw olu kɔni kun bɛ sira kan min bɛ bɔ Senegal jamana kɔnɔ ni ka se Mali jamana yɛrɛ kɔni ma yɔrɔ min na u kun bɛ ka dumuniw carburant hali ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni escorter ni siraba in yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka u ka lakana sabati cogo min ye banbaci walimaw ye walima siratigɛlaw olu kana n'u ka walejuw kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔden ninnu ma ni sira kofɔlen in kan. Tɛnɛndon septembre kalo tile 8 san 2025 komi an ka Mali dɔɔni ma olu ye dimi juguba de don ɲɛnaminimafɛn feerebaga maaw yɛrɛ kɔnɔna Segu région kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'an ka douane maaw yɛrɛ kɔni ye u bolo da kamiyon dɔ yɛrɛ kɔni kan min kun kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna min ye cannabis n'o ɲɛnaminimafɛn o paquet 178 yɛrɛ de kɔni kun bɛ ni kamiyon kofɔlen in kɔnɔna na. Min an ka Mali Conseil national de transition ni o ye CNT yɛrɛ kɔni olu ka kɛnɛyako commission maaw yɛrɛ kɔni don tɛmɛnenw na u ye an ka jamana médecins yɛrɛ kɔni ɲaki kosɛbɛ ka d'a kan ko médecins yɛrɛ kɔni bɛ ko dɔw ta ni ka ɲɛsin patients ma an ka jamana furakɛlikɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni na ko o tɛ ko ɲɛnama yɛrɛ kɔni min ye CNT santé commission président yɛrɛ kɔni tilalen haka ni kuma in fɔli la an ka Mali ordre des médecins olu kɔni fɛnɛ bɔra ni k'a yira k'a fɔ ko CNT membre yɛrɛ kɔni bɛ ka nin kuma min fɔ ko o yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko ordre des médecins maaw yɛrɛ kɔni bɛ laɲini yɛrɛ kɔni kɛ ko an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu bɛ kɛnɛyako sariyaw yɛrɛ kɔni dɔn k'olu de kan ni ka u da don kɛnɛyako ɲininkaliw la an ka jamana kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen septembre kalo tile 10 san 2025 Ghana jamana ɲɛma ni o ye John Dramani Mahama yɛrɛ kɔni ale kɔni bɔra ni k'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ye layidu ta États-Unis maaw ye ko États-Unis ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Afrique de l'Ouest jamana kɔnɔden minnu bɛ yen n'olu kan ka gɛn yɛrɛ kɔni ko min ye olu Ghana ye olu ye layidu ta États-Unis k'u bɛ sɔn ni ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni minɛ u ka Ghana jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna an ka jamana région administrative 8 ni o ye Kidali yɛrɛ kɔni o population maaw kun nisɔndiyalen don kosɛbɛ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna kamiyon minnu donna Kidali région kɔnɔna na o ka ca ni kamiyon 100 yɛrɛ kɔni kamiyon minnu yɛrɛ kɔni kun falen don dumuni ale ni tajimafɛnw yɛrɛ kɔnɔna wale min kɛra sababu ni ka Kidali sigibaa maaw nisɔndiya yɛrɛ kɔni fo population bɔra ni ka taa ni convoi ni yɛrɛ kɔni kunbɛn ni tɛgɛrɛ fɔ ale nisɔndiya ye sirabaw kan kamiyon convoi min donna Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɛra lafiyaba ye Kidali sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma wa o kɔni k'a kɔrɔfɔ la ko ni ko in b'a yira k'a fɔ ko min ye an ka Mali autorité olu ni an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ko wale b'a yira k'a fɔ ko ninnu cɛsirilen yɛrɛ kɔni don walasa ka Kidali yɛrɛ kɔni kɛ région souverain ye ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni Mali jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen région bɛɛ lajɛlen ka dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye ni convoi min donna Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ni ka dankari Kidali sigibaa maaw ka sɛgɛnba dɔw la ka d'a kan a bɛ dɔgɔkun caman yɛrɛ kɔni bɔ Kidali sigibaa maaw yɛrɛ kɔni mako bɛ se fɛn fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni ma n'o ye suman ale ni tajimafɛnw yɛrɛ kɔni ni fɛn kofɔlen ninnu kun tɛ ka ye ɲɛ la kosɛbɛ Kidali région kɔnɔna na o kun kɛn bɛ sababu ye ni ka nin yɔrɔ sigibaa maa ninnu jɔrɔ kosɛbɛ ale ni ko u bila kamanaganw kɔnɔna na Bukari Jallow ni nin ma kofɔlen ye Kidali gouverneur ka cabinet directeur ye ale kɔni k'a kɔrɔfɔ la k'an ka Mali gouvernement maaw ye décision ta ni ka fɛɛrɛ latigɛ min ye dumuni ale ni tajimafɛnw ye o kɔni kana na manquer Kidali région kɔnɔna na ko o ko hukumu kɔnɔna la an ka Mali gouvernement maaw bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa nin fɛn kofɔlen ninnu ka se ka don Kidali région kɔnɔna na sanga ani wagati
sabati ko an ka gouvernement ma ye o layidu min ta ale ni u ye o décision kura min yɛrɛ kɔni ta o ko yɛrɛ de kɔni bɛ ka lawaleya don tɛmɛnenw na ni camion caman don ni Kidali région kɔnɔna na wale min kɛra sababu ye ni k'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ko ye layidu min ta don tɛmɛnenw na ni o de ye k'a tɛ Mali jamana kɔnɔden foyi yɛrɛ kɔni to kɔ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye ko in b'a yira k'a fɔ ko furancɛ fanga ɲɛmaa k'a bɛ fɛ ka nin ko in yɛrɛ kɔni lawaleya. Kidali gouverneur ka cabinet directeur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko dumuni ale ni tajimafɛn minnu yɛrɛ kɔni donni filɛ nin ye Kidali région kɔnɔna na ko fɛn nin yɛrɛ kɔnɔna na feere sugu la sɔngɔ da nɔgɔ yɛrɛ kɔnɔna cogo min Kidali sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka o ta sɔrɔ u ka nin fɛn ninnu na. Camion ale ni citerne convoi yɛrɛ kɔni donni Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o opération in lakana sabati la an ka Mali finittigilakaw yɛrɛ de kɔni fɛ ne ni maa kofɔlen ninnu de ye convoi in yɛrɛ kɔni exporté kabini Gao région kɔnɔna na fo ka taa se Kidali région yɛrɛ kɔni ma ko wa an ka Mali finittigilakaw ye tile 5 kuntagala yɛrɛ de kɔni kɛ ni nin convoi ninnu ye sira la wa u ye tile 5 in bɛɛ lajɛlen kɛ ne ka nin camion ale ni citerne in lakana sabati cogo min nin fɛn ninnu bɛ se ka se Kidali région kɔnɔna na ka sɔrɔ baasi foyi ma u sɔrɔ. Colonel major Dawuda Sagara ni ale de ye an ka jamana région militaire 7nan commandant ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'a nisɔndiyalen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa bi disi gosi n'an ka Mali finitigilakaw ye ko an ka Mali finitigiw ye nin convoi min yɛrɛ kɔni bɔ Gao région kɔnɔna na ni ka taa bila fo Kidali région kɔnɔna na lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération kɛra sebayaba ye u bolo ka da ka baasi foyi ma minɛn ninnu sɔrɔ sira la ko kabini convoi nin yɛrɛ kɔni donna Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu y'a ye Kidali population maaw yɛrɛ kɔni ɲɛ kan k'a fɔ k'u lawasalenba yɛrɛ de kɔni don ni convoi nin donna u ka région kɔnɔna na a ka o kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma halisa an ka continuer an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don u ka baaraw la an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni convoi ba min yɛrɛ kɔni donna Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ye cikan kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnɛ ye ni ka ɲɛsin opérateur économique ma Sidi Al Aga Ahmed yɛrɛ ni ale ye Kidali opérateur économique dɔ ye ale bɛ kuma Kidali opérateur économique yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a bɛ an ka Mali furancɛ fanga autorité maaw fo u ka jukɔrɔmadon na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a y'a yira k'a fɔ ko ni convoi min yɛrɛ kɔni donni filɛ nin ye Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ye dususuma ye olu bolo wa olu b'u disi gosi ni o ko in ye ko wa olu bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta k'u bɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka baara la walasa ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni Kidali ale ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na population lafiyalen wa u b'u ka vie yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ baasi foyi tɛ u la ko convoi yɛrɛ kɔni donni Kidali région kɔnɔna na a kun bɛnna ni nisɔndiya ale ni tɛgɛrɛfɔ min yɛrɛ kɔni o kɛra sababu ye ni bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko ni convoi in kɔni selen Kidali région kɔnɔna na k'o tɛ sebaya dɔrɔn ye ko in b'a yira k'a fɔ ko convoi in yɛrɛ kɔni selen k'o ye ko kɔrɔmaba de ye a b'a yira k'a fɔ ko tin o kɔni bɛ Mali autorité ni a ka population ni ɲɔgɔn cɛla la ko wale in b'a yira k'a fɔ ko min an ka Mali autorité olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka se ka dumuni yɛrɛ kɔni kɛ lafiya kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ i bɛ jamana yɔrɔ jan yɛrɛ de kɔnɔ min ye autorité ma u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye suma ye o ka se ka lasɔrɔ e sigiyɔrɔ la walasa fɛɛrɛ ka se ka latigɛ yɛrɛ kɔni min ye tajimafɛnw ye o manki kɔni kana na population minɛ sanga ani wagati population ka se ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni lasɔrɔ u sigiyɔrɔw la araba tɛmɛnen septembre kalo tile 10 an ka Mali finitigilakaw ye mission d'escorte dɔ yɛrɛ kɔni kɛ walasa citerne ni olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tajimafɛnw de bɛ yen camion fo ka taa se population yɛrɛ kɔni ka bolimafɛnw ma min ye an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni olu ye escorte dɔ kɛ nin don kofɔlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛn fɛn yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ Sénégal jamana kɔnɔna na ni kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye an ka Mali autorité ye u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka maa minnu bɛ tɛmɛ nin sira in ka se ka olu ka lakana sabati nin don kofɔlen na an ka Mali finitigilakaw ye nin mission min yɛrɛ kɔni kɛ nin sira kofɔlen yɛrɛ kɔni kan o bɛ tali kɛ an ka Mali autorité ka laɲini na ne ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na an ka Mali finitigilakaw ka nin mission d'escorte ɲɛmaa ni o ye lieutenant Mamadou Kulibali ye ale kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nin mission yɛrɛ kɔni na olu ka baara fanba yɛrɛ kɔni kun ye min ye o de ye ka nin bolimafɛn yɛrɛ kɔni exporter fo ka taa se u seyɔrɔw la lakana hali ni hakilisigi kɔnɔna na a ka kɔrɔfɔ la ko maa yɛrɛ kɔni tɛmɛna sira kofɔlen in kan don yɛrɛ kɔni na k'olu ye o bolimafɛn bolila nin bɛɛ lajɛlen hakilisigi u ye layidu ta u ye k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka o exporter ka taa se n'u ye u seyɔrɔ la ka sɔrɔ baasi foyi ma u sɔrɔ ko wa olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka u ka layidu yɛrɛ kɔni sabati ka d'a kan don kofɔlen na bolimafɛn fɛn fɛn yɛrɛ kɔni tɛmɛna olu ye bolimafɛn nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni exporter ka taa se ni u ye u seyɔrɔ la ka sɔrɔ baasi foyi ma u sɔrɔ lakana ale ni hakilisigi kɔnɔna na lieutenant Mamadou Kulibali ka kɔrɔfɔ la k'olu cɛsirilen don an ka Mali jamana kɔnɔdenw ka lakana sabatili la wa olu pɛrɛnnen don ni ka u ni yɛrɛ kɔni di walasa an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni
kɔni ka liberté ka se ka to u bolo ale ni Mali fata a naani bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta ye ko olu ko in yɛrɛ kɔni na olu pɛrɛnnen don ka u ni to faso yɛrɛ kɔni ko olu ka o baara in na olu bɛ laɲini kelen de kɛ an ka Mali jamana kɔnɔdenw fɛ o de ye k'u bɛ laɲini kɛ an ka jamana kɔnɔdenw fɛ u k'u ka danaya ta ni ka da an ka Mali fɛntigilakaw kan u ka olu yɛrɛ kɔni juguma don u ka baaraw kɔnɔna jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'an bɛ se ka an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni juguma don ni baara dɔw yɛrɛ kɔni kɛli o de ye ka collaboration tɛmɛ ani an ka Mali fintigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka da kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw olu mago bɛ collaboration ka tɛmɛ olu ni jamana kɔnɔdenw de ni ɲɔgɔn cɛ la sitɛrɛni ninnu chauffeur ni o ye Abubakar Kulibali ale ni Dawuda Kone olu kɔni bɛ kuma ni yɔrɔ kofɔli in na o y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ni u ka sitɛrɛniw bɔra u bɔrɔ la ka taa se u seyɔrɔ la ka sɔrɔ baasi foyi ma u sɔrɔ ko wale in fɛnɛ kɛra sababu ye ni ka olu nisɔndiya kosɛbɛ o n'a ta u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni ma k'u ka dɔ fara u ka cɛsiri baaraw kan ni kelen kun don u k'a kɛ fila ye tuguni wa ni ɲɔgɔnna wale nin yɛrɛ kɔni u ka o caya an ka jamana sirabaw kan wa u ka cari fo ka taa se an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka da kan ko Bamaci wale ma ale ni siratigɛla nin yɛrɛ kɔni ko i t'a dɔn kumasi u b'u k'u dogo yɔrɔ min na nka kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali furancɛ fanga autoritéw ma ale ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ni ɲɔgɔnna baaraw yɛrɛ kɔni na ka da kan ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na sira in sanfɛ olu kɔni tɛmɛna ni u ka sitɛrɛniw yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ baasi foyi ma olu sɔrɔ o bɛ laɲini kɛ an ka autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka to ka nin baara ninnu caya wa u ka cari an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka da kan wagati si la i tɛ se k'a dɔn Bamaci wale ma ale ni siratigɛla ninnu dogolen bɛ yɔrɔ minnu na tɛnɛndon septembre kalo tile 8 san 2025 an ka Mali douane ma olu ye dimi juguba yɛrɛ de kɔni don ɲɛnaminimafɛn feerebaga ma nin yɛrɛ kɔni na Segu région kɔnɔna na ni an ka Mali douane maaw ye ko tɛnɛndon septembre kalo tile 8 san 2025 u ye u bolo da bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni kan min kun kɔnɔna na cannabis ni o ye ɲɛnaminimafɛn o paquet 178 de bɛ yen nɔ ni nin fɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni peseli giriya bɛ taa kilo caman de la ko nin ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni kun dogolen don camion dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na camion min yɛrɛ kɔni bɔra Kucala mara kɔnɔna na ko bɛɛ yɛrɛ kɔni daminɛna wagati min na an ka Mali douane ma olu kɔni ye camion dɔ yɛrɛ kɔni lajɛ k'u bɛna wolomali dɔrɔn de kɛ camion in kɔnɔna na o wagati min u bɛ camion yɛrɛ kɔni lajɛ o kun bisigalen t'a la k'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛn kun bɛ taa sɔrɔ ni camion kofɔlen in kɔnɔna na ko douane maaw ye wolomali fɔlɔ min yɛrɛ kɔni kɛ n'i kun ye o yɛrɛ kɔni jateminɛ i kun b'a ye k'a fɔ dɔrɔn camion kofɔlen in kɔnɔna na ko tulu bitɔnw de kun bɛ yen ko nka douane maaw ka cɛsiri ale ni u ka wolomali ni u ka jateminɛw kɛra sababu ye n'u sera k'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ kɔni ko camion kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fɛn dɔ bɛ yen min ma dafa wolomali ɲumanw yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko douane maaw yɛrɛ kɔni taara bɔ cannabis n'o ye ɲɛnaminimafɛn ale paquet caman yɛrɛ kɔni ka tulu bitɔn ninnu jukɔrɔla la minnu kun bɛ camion kofɔlen in kɔnɔna na ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni douane maaw y'a faamu k'a fɔ ko maa minnu ka baara ye nin ɲɛnaminimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni donni an ka Mali jamana kɔnɔna na ko hakilinaw yɛrɛ kɔni ka ca kosɛbɛ ko wa o kɔnɔna fɛɛrɛw fɛnɛ ka ca nka wale y'a yira an na fɛnɛ k'a fɔ ko min an ka Mali douane maaw k'olu fɛnɛ bɛ se u ka baara kɛcogo la ko wa nin kojugu kɛbaa ma ninnu sanga ani wagati b'u ka fɛɛrɛw falen ko wa hali ni u ka fɛɛrɛw falen min ye douane ma olu bɛ se ka u bolo da u ka baara ninnu kan ni sɛziba min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni fɛ o ye ɲɛtaga bɛɛ an ka Mali douane maaw ka ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli baaraw la an ka jamana kɔnɔna na wale b'a yira na k'a fɔ ko min ye an ka Mali douane directeur maaw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ k'u ka baaraw caya kosɛbɛ walasa ɲɛnaminimafɛn ko kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ko wale b'a yira na fɛnɛ k'a fɔ ko min an ka Mali douane maaw olu cɛsirilen don ka dɔ fara u ka baaraw yɛrɛ kɔni kan walasa k'an ka jamana frontière yɛrɛ kɔni lakana k'an ka jamana siraw fɛnɛ lakana fo ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ k'an ka jamana sɔrɔko fɛnɛ lakana ale ni ka sifinnakaw ka lakana sabati nin ɲɛnaminimafɛn ninnu tɔɔrɔ ma ni sɛziba min kɛra Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira na k'a fɔ ko min an ka Mali douane maaw o sanga ani wagati olu bɛ wolomali yɛrɛ kɔni na an ka jamana siraw bɛɛ lajɛlen kan k'a kɛra siraw ye a kɛra frontière ye a kɛra ji sanfɛlaw ye o min an ka Mali douane maaw ye k'olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati wale min fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ni ka an ka jamana ka sɔrɔko fɛnɛ sabati min ye douane autorité maaw ye u ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin u ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ Segu région kɔnɔna na wa u bɛ sinsin a kan ko criminalité ale ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ye an ka Mali douane maaw ka kɛlɛ fanba dɔ yɛrɛ kɔni ka da kan u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka jamana ka lakana sabati maa min kun bɛ ka camion kofɔlen in boli ale kɔni minɛna an ka Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko wa sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na walasa ka se k'a dɔn maa minnu yɛrɛ kɔni nana nin ɲɛnaminimafɛn in bila camion in kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maaw dɔn ale ni ka u tɛgɛ da u kan cogo min nin maa kofɔlen nin ko min ka don nataw la ka se ka o ɲɛkili yɛrɛ kɔni da u kan an ka jamana kɔnɔna na an ka Mali Conseil national de transition ni o ye CNT maaw yɛrɛ kɔni olu ka commission min ka baara yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma
o maaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu dusu ma kasilen don ka da kan o y'a jateminɛ k'a fɔ k'an ka jamana foroba furakɛli yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni na ko majɛ bɛ u ka baaraw la. Baara de kɔni na CNT commission santé maaw yɛrɛ kɔni bɛ wulimajɛ kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ni majɛ min yɛrɛ kɔni bɛ an ka foroba furakɛli yɔrɔ la ka dankari o ko ninnu na. K'an ka jamana foroba furakɛli yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ majɛ bɛ olu ka baara yɛrɛ kɔni na wa fɛn caman bɛ yen u tɛ o ko yɛrɛ kɔni kɛ. Ni jateminɛ kɛra an ka Mali Conseil national de transition maaw ka commission santé maaw de fɛ o y'a yira k'a fɔ k'olu ni jateminɛ yɛrɛ kɔni kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ o kun ye sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ de kɔni kɛ hali ni ka jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni wele ka ɲininkaliw tɛkun u la ko olu ka o sɛgɛsɛgɛli baara ni o ɲininkali ni yɛrɛ de kɔni kɔfɛ olu nana bɔ nin ko ninnu kalama an ka jamana foroba furakɛlikɛyɔrɔw la. An ka Mali Conseil national de transition maaw ka commission santé président ni o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ale y'a yira k'a fɔ k'olu ye sɛgɛsɛgɛli baara min kɛ o y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko clinique 600 ani dɔɔni bɔ yan kɔ olu si tɛ kilennenya kɔnɔna na ko wa n'i y'a ta furakɛli sariya yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna na ni clinique kofɔlen ninnu man kan tɛ ka maa yɛrɛ kɔni furakɛ ka da kan k'u tɛ kilennenya kɔnɔna na. Abubakar Sidiki Fɔnba yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ka sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu ye an ka furakɛlikɛla dɔw yɛrɛ kɔni ta u tɛgɛ ma k'u to u ka nin wale ninnu na ko furakɛlikɛla ninnu kɔni u banni ka taa baara yɛrɛ kɔni kɛ foroba furakɛli yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ka sɔrɔ ka taa baara kɛ clinique nin yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ kɔni dun mana na kɛ ko kɛnɛya sariyaw yɛrɛ kɔni tɛ jɛn ni o ye k'ale fonction publique sariyaw fana tɛ jɛn ni nin ko in ye ko nka o n'a ta o ta ni furakɛlikɛla ninnu kɔni ye nin baara ninnu de kɛ ka u ban ka baara kɛ foroba kɛnɛyasow yɛrɛ kɔni na ka taa baara kɛ cliniquew la. CNT commission santé président yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na a da taara se fɛnɛ ko maa dɔw fɛnɛ ka baara de ka banabaatɔw yɛrɛ kɔni ta yɔrɔw falen ko wa kuma dɔw yɛrɛ kɔni na banabaatɔw yɛrɛ de bɛ nin ko sugu ninnu fɛnɛ dunɔsi. Abubakar Sidiki Fɔnba yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'a don dɔ la a kɛra ale yɛrɛ kɔni ɲɛna min ye furakɛlikɛla dɔ kɔni ye a ye den dɔ ni ji donni kunkolo la o bana de tun bɛ nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na a ye o den yɛrɛ kɔni bɔ foroba kɛnɛyasow la ni ka taa bila clinique kɔnɔna na ko wagati min olu yɛrɛ kɔni bɔra kalama maa minnu ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka den yɛrɛ kɔni bɔ foroba kɛnɛyaso la ni ka taa n'a ye clinique yɛrɛ kɔni na o wajibiyara de ni ka den lasigi ka n'a bila foroba kɛnɛyasow la ko examen dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kɛ an ka foroba furakɛli yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko nka docteur nin yɛrɛ kɔni bɛ o maa ninnu wajibiya ni ka taa o examen baara ninnu kɛ yɔrɔ wɛrɛw la ko ka sɔrɔ a bɛ se ka kɛ foroba kɛnɛyaso la. Ni situation ko hukumu de kɔnɔna la min ye CNT commission santé président yɛrɛ kɔni ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa furakɛliko ta fanfɛla la sariya fɛn fɛn bɛ yen nɔ sariya ninnu bɛɛ lajɛlen ka labaara jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Kabini Abubakar Sidiki Fɔnba kɔni ye nin kuma in yɛrɛ kɔni fɔ min ye an ka Mali ordre médecin maaw yɛrɛ kɔni olu ma u mankun ko in yɛrɛ kɔni na o y'a yira k'a fɔ ko CNT ka commission santé yɛrɛ kɔni président bɛ ka accusation min kɛ ne ka ɲɛsin olu furakɛlikɛlaw ma k'olu tɛ tiɲɛ ye ko wa accusation jugu dɔrɔn de don ne ka ɲɛsin an ka jamana furakɛlikɛlaw ma. An ka Mali ordre médecin ɲɛmaa ni o ye Alikadiri Jara ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu dusuma kasilen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka da kan k'an ka Mali jamana kɔnɔna na maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ u da don kɛnɛyako sariyaw la ko ka sɔrɔ a dɔnniya foyi tɛ u la ko ni furakɛlikɛla yɛrɛ kɔni ye maa bɔ foroba kɛnɛyasow la ni k'a bila ka taa clinique la ko a bɛ a ka hakɛ kɔnɔna na wa a bɛ se k'a kɛ fɛnɛ k'a bɛ se ka o kɛ k'a jumɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'a sɔrɔ foroba furakɛlikɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na banabaatɔ mago bɛ analyse walima kɛnɛyako mun na n'olu tɛ se ka di a ma foroba kɛnɛyasow yɛrɛ kɔnɔna na ko min ye docteur yɛrɛ kɔni a bɛ se ka banabaatɔ in yɛrɛ kɔni bɔ yen nɔ ni k'a bila ka taa clinique la a bɛ sɔrɔ clinique min na ko wa ni furakɛlikɛla ye o kɛ a bɛ a ka hakɛ kɔnɔna na. Professeur Alikadiri Jara yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni kɔni ye docteur ye ni ka nin ko sugu nin yɛrɛ kɔni kɛ a b'a kɛ kun kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw de kama ko kuma caman banabaatɔ dɔw bɛ kɛ furakɛlikɛlaw yɛrɛ kɔni bolo i bɛ taa sɔrɔ o banabaatɔw mago bɛ examen minnu yɛrɛ kɔni na examen ninnu si tɛ se ka kɛ an ka foroba kɛnɛyasow la ko ni o cas ninnu yɛrɛ kɔni dun kɛra olu bɛ jumɛn yɛrɛ kɛ wa ordre médecin président bɛ hakili sigi kuma fɔ ko kuma o kuma yɛrɛ kɔni ni e maa o maa yɛrɛ kɔni nana i plaignait an ka jamana ordre médecin maaw yɛrɛ kɔni fɛ nin cas sugu nin yɛrɛ kɔni na k'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ a ko kan ko wa kuma caman olu bɛ o sɛgɛsɛgɛli baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ sɛgɛsɛgɛli baara jaabiw kɔni b'a yira k'a fɔ ko docteur kofɔlen kɔni ye min kɛ k'a kun ka kan a ka kɛ wa a b'a ka hakɛ kɔnɔna na fɛnɛ o yɛrɛ de kɔni na ordre médecin président yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma k'a ka kan maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛnɛyako dɔn an ka Mali jamana kɔnɔna na an ka gɛrɛ olu la an ka nin ɲininkali nin yɛrɛ kɔni tɛ u la ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni an ka docteurw bɛ ko caman minnu yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka o faamuya nka min
yɛrɛ kɔni Abubakar Sidiki Fɔnba ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu de ye sɛgɛsɛgɛli baara in kɛ wa sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko majɛ caman bɛ an ka jamana foroba kɛnɛyasow yɛrɛ kɔnɔ nka min ye ordre médecin ma olu fana kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni accusation ni yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ka d'a kan k'olu tɛ nin wale ninnu kɛ ko ka banabaatɔ yɛrɛ kɔni bɔ foroba kɛnɛyaso la ni k'a bila ka taa clinique la ko ni docteur min yɛrɛ kɔni y'o kɛ a bɛ a ka hakɛ kɔnɔna na wa n'i y'a ye k'a kɛ a b'a kɛ condition kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw de fana kɔnɔna na. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Ghana jamana kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen septembre kalo tile 10 san 2025 Ghana jamana ɲɛma ni o ye John Dramani Mahama yɛrɛ kɔni ale ye laseli kɛ ko i n'a fɔ États-Unis maaw ye a laɲini olu fɛ cogo min ni o de ye ko ka fɛɛrɛ latigɛ Afrique de l'Ouest jamana kɔnɔden minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔna n'olu bɛna gɛn ko ka u gɛn ka na Ghana jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko min ye États-Unis o y'o laɲini o y'o Ghana fɛ cogo min ko Ghana autorité maaw yɛrɛ kɔni sɔnna États-Unis ka laɲini ma. John Dramani Mahama yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko don tɛmɛnenw na États-Unis maaw yɛrɛ kɔni laɲini kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛ ko Afrique de l'Ouest ressortissants minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na n'olu kan ka gɛn yɛrɛ kɔni k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu bila ka na Ghana jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni kɛlen olu y'a fɔ États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ko min ye Afrique de l'Ouest jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni nalen ye Ghana jamana kɔnɔna na k'olu bɛ sɔn o ma ko min yɛrɛ kɔni ye Afrique de l'Ouest jamana kɔnɔdenw k'u bɛ sɔn o maa ninnu dɔrɔn de ka na Ghana jamana kɔnɔna na. A ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa 14 olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sera Ghana jamana kɔnɔna na ka ban minnu gɛnna ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔna na ko maa 14 nin yɛrɛ kɔni na Nigeria ale ka jamana kɔnɔdenw ka ca o la kosɛbɛ ko o maa 14 nin yɛrɛ kɔni a mɛnna olu seginna u ka jamanaw kɔnɔna na ka ban. Ghana jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la k'olu ye nin décision yɛrɛ kɔni ta ka d'a kan ko walasa Afrique de l'Ouest jamana kɔnɔdenw ka taa Ghana jamana kɔnɔna na k'u mago tɛ visa la ka ban ko yɛrɛ de kɔnɔna olu sɔnna nin ko in ma. Hakilina jiginna wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna bɛnkan sɛbɛn dɔ sababuya yɛrɛ kɔnɔna min Afrique de l'Ouest jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni olu bɛ se ka taa Ghana jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ visa foyi yɛrɛ kɔni tɛ u bolo. Min kɔni ye Donald Trump an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale cɛsirilen don kosɛbɛ immigration kɛlɛli yɛrɛ kɔnɔna a ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa kuma caman yɛrɛ kɔni u bɛ maa dɔw gɛnni ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔna na k'u bila ka taa jamana wɛrɛw la ka sɔrɔ o maa ninnu ma deli ka se o jamana ninnu kɔnɔna na yɛrɛ. Wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis maaw ye maa dama minnu gɛnni ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na u ka ca kosɛbɛ wa u ye maa caman yɛrɛ kɔni gɛnni ka taa Panama, Salvador, hali ni Sudan du Sud jamanaw kɔnɔna na ka ban. Wa bɛnkan tɛmɛnen États-Unis hali ni Ghana ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min États-Unis maaw ye fɛn fɛn yɛrɛ kɔni Ghana jamana ka produit minnu bɛ don États-Unis jamana kɔnɔna na u ye dɔ fara o douane wariw kan kosɛbɛ. Wa États-Unis b'a ka visa di Ghana jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni ma u ye dɔ bɔ o maa ninnu na kosɛbɛ. Min ye Ghana jamana ɲɛmaa ye n'o ye John Dramani Mahama yɛrɛ kɔni ale ka nin kuma in na min kɛra araba don septembre kalo tile 10 san 2025 a ye tiɲɛtigiya k'a fɔ ko Ghana ni États-Unis yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko fɔɲɔgɔnkɔ dɔw bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Ghana ale kɔni bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni k'a ka produit don ni Chine jamana kɔnɔna na k'o caya kosɛbɛ ka dɔ bɔ États-Unis ta ninnu na. Min kɔni ye Nigeria jamana ye n'o ye Ghana kɛrɛfɛ jamana ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o kɔni y'a yira k'a fɔ k'a tɛna jɛɲɔgɔnya foyi tɛmɛ ani États-Unis ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna ko wa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko ka taa jamana kɔnɔden dɔw bila olu Nigeria ka jamana kɔnɔna na min tɛ Nigeria ka jamana kɔnɔden Nigeria y'a yira k'a fɔ k'a tɛ jɛn ni o ko in ye. Hakilina jiginna juin kalo tɛmɛnen san 2025 min ye États-Unis maaw ye olu ye laɲini kɛ Nigeria yɛrɛ kɔni fɛ k'u bɛ fɛ ka Venezuela ka jamana kɔnɔden dɔw fili ka taa Nigeria jamana kɔnɔna na nka min ye Nigeria ka ministre des affaires étrangères ni o ye Yusuf Tuggar yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka kuma u ka jamana gouvernement tɔgɔ la ko min ye ka jamana kɔnɔden wɛrɛ ka maaw fili ka na Nigeria jamana kɔnɔna na k'olu Nigeria tɛ jɛn ni a ye ko wa ko États-Unis yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko komi olu banna o ko in ma ko États-Unis bɛ ka pression ba yɛrɛ de kɔni kɛ farafinna jamana caman kan nka min yɛrɛ kɔni ye Ghana ye an y'a ye k'a fɔ araba don septembre kalo tile 10 san 2025 olu ka jamana ɲɛmaa kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ k'olu ni États-Unis sera ka bɛnkan sɔrɔ nin ko in yɛrɛ kɔnɔna ko fɛn fɛn Afrique de l'Ouest jamana kɔnɔdenw ye minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na n'u kan ka gɛn yɛrɛ kɔni k'olu Ghana yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ni ka o maa ninnu kunbɛn u ka jamana kɔnɔna na ko n'a bɔra Afrique de l'Ouest maaw la olu tɛ maa si ka jamana kɔnɔden minɛ ne kana bila u ka jamana kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.